Oni yankuma bon bita amna tracking neke tracking ye mun ye ka objet dɔ lié objet wɛrɛ la pour que a ka bouger a nɔfɛ. Donc na an exemple yira aw la an bɛna essayer ka segin nin de kɛ. Donc mun y'a lecture kɛ dɔɔni dɔɔni aw bɛna ye tuma ni texte kan o de sɛbɛnnen don yan nɔ. Donc ka sɔrɔ ka objet wɛrɛ placer yan nɔ. Donc du coup an ka essayer ka segin nin kan. Bon after dayɛlɛ nouveau projet donc an b'an ka élément ta k'a ladon. N'an ka finder dayɛlɛ i b'i ka dossier dayɛlɛ dossier ninnu bɛ yɔrɔ min na. Donc je vais dans téléchargement ne kun y'o bila yen. Donc image dɔ filɛ nin ye ni image ninnu sɔrɔ internet kan quoi. I bɛ recherche kɛ dɔrɔn i b'u sɔrɔ. Donc n ka footage yɛrɛ filɛ nin ye video filɛ nin ye. Donc n'olu bɛ importer ka cliquer ka glisser dɔrɔn a b'u bɛɛ ladon. Bon erreur min bɔra c'est pas o tɛ problème ye quoi. Donc a bɛ ok t'a kan dɔrɔn. Donc video filɛ nin ye n bɛ double clic k'a kan. N mago bɛ partie min dɔrɔn na k'o sélectionner. De là point d'entrée filɛ nin ye n bɛ cliquer o kan point d'entrée choisi. Sɔrɔ ka na point de sortie choisi yan nɔ. Donc n bɛ cliquer video kan ka na bila composition kura kan. Donc du coup video bɛna tan tɔ. Donc méthode caman bɛ yen pour que ka tracking kɛ. Suivi bɛ yen, caméra 3 fɛnɛ bɛ yen. Donc bi ta an b'o kɛ ni caméra 3 ye. Suivi de la caméra. Donc an ye suivi sɛbɛn. Suivi de la caméra 3D. Donc n b'o effet ta ka n'o bila n ka video sanfɛ. Donc automatiquement a bɛ analyse de l'arrière-plan daminɛ. Donc caméra suivi effet suivi bɛ mun baara de kɛ. Ale bɛ i ye mouvement min kɛ i ka caméra la donc a b'a essayer k'o de calculer ka point placer pour que ka se ka o mouvement kelen recréer logiciel After Effects kɔnɔna la. Donc sisan nɔ analyse bɛ ka taa. Donc a bɛ point baden créer an ka scène kɔnɔna la. Donc n'a ye point ninnu créer sisan nɔ i bɛ se ka objet dɔ lié point kelen kelenna bɛɛ la. Donc point ninnu bɛ créer en fonction des objets qui sont a b'a créer objet minnu bɛ i ka scène kɔnɔna la. Par exemple an ɲɛ bɛ nin plateforme na DALL-E ni Python forme filɛ nin ye. Donc a bɛ point dɔ créer yan. Yiri ninnu fɛ a bɛ point dɔ créer sol ninnu fɛnɛ fɛ a bɛ point dɔ créer. Bon sisan nɔ analyse banna donc n'an cliquera a kan a b'a ye point baden de bɛ créer yan. Donc par exemple an ka yan point dɔ sélectionner i bɛ cliquer ka glisser ka point sélectionner dɔrɔn. Donc clic droit créer texte. N bɛ texte créer ale ni caméra. Donc directement texte bɛ na ale ni caméra. Donc du coup i bɛ double clic kɛ texte kan pour que k'a modifier. Tuma ni TSK par exemple. On bɛna roter. W rotation raccourci. V pour la position bouger. X axe fɛ. Non ni mode de fusion bila dɔrɔn falen dɔrɔn ka bila incrustation na. Donc directement a bɛ effet di quoi. An ka pousser ka n'a fɛ dɔɔni. Na an style de calcul falen. Biseautage et extampage. Donc an bɛna option lajɛ sisan nɔ. Extampage taille. Na an bɛ taille kɛ fitinin dɔrɔn. Lissage 0 ye. Angle non an bɛ angle jateminɛ an ka lumière bɛ ka na angle min fɛ. Donc lumière bɛ ka bɔ yan fɛ de ka na tantɔ. Donc du coup
On m'a anglais fallu par rapport à cet angle-là. Non, on lumière maintenant, on refait partie sombre. Non, on me donne ma opacité là. Opacité blanc, opacité quoi. Donc, ici, profondeur. On doit faire profondeur quand pour que incruster gagnare. Ah, effet gagnare. Non, ma bouche c'est une confidence. Non, on l'a que un axi que oui. On sait que bye. Non, c'est plutôt haut parce qu'il y a une lumière de direction. Bijoutage, extampage. Non, externe, interne. Non, on a à peu près un truc comme ça. Ni faire des bambous. Na jatim. Donc, si seulement un essai économique, un objet toqué. Non, amena non, caméra là. Voilà, il faut la cliquer suivi là pour que point là bon. Donc, on point de sélectionner là. On va référer à shift. Donc, clic droit, créer solide. Donc, solide de créer. En dernier cas, un fichier remplacer ni solide. Non, il va sélectionner tout. Parce qu'on a un fichier image pour sélectionner la diagonale. Ka calcul ta ka bila sanfɛ dɔrɔn donc automatiquement a bɛ se ka falen ten an bɛ échelle ta ka dɔ fara a bonya kan donc ka mode de fusion falen k'o bila produit la donc a bɛ kɛ dingɛ gansan ye donc an b'a position bouger an sago la rotation ni bɛ fɛ ka rotation fana bouger petit sélecteur voilà donc sisan nɔ an ka nin objet an b'a essayer ka couleur falen ni courbe courbe donc ni double clic kan ka courbe bɛ bɔ donc an bɛ dɔ bɔ rouge la voilà a bɛ kɛ i n'a fɔ dingɛ yɛrɛ de b'a yɔrɔ la quoi donc n'an y'o kɛ sisan nɔ an ka tracking kɛra a ɲɛna donc a tɔ tora sisan an ka colorage k'a la donc nin texte an ka fara yan nɔ kan ni ts carré voilà donc ni tracking kɛ dɔrɔn a b'a suit hali a tɛ bouger hali ni mouvement fɛn fɛn bɛ kɛ caméra la a b'a bɛɛ suit quoi on a la fin dans 5 secondes maintenant. Donc, même temps, on a donc pour que la route qui a voir la somme, on clique droit qui est raccordé à la zone de travail. Car béni zone de travail, il y a voilà quoi. Donc on clique bon à votre partie qui voilà dans la vidéo dedans il y a voilà. Donc on va essayer ça donc on a fait étalonner car style film dans ma quoi. Donc on a calculé ça fait nouveau calcul d'effet. Donc calcul d'effet à mot créer. On sera effet d'étalonnage pour là. Donc on est courbe ta quantité. Film la saturation bas nous te film là donc avec tenter de long teinte. Un tel glaçant fait là. C'est devant image couleur là. Normalement sur la contraste dans l'image là. Luminosité. Pas d'abord rouge là. Rouge global là. Bon, bleu là sans nom. On est bleu, noir, partie bleue. On dit.
Euh, non, mais un style d'étalonnage simple. Bon, McLaren a tuto donc spécialement pour l'étalonnage court, mais le tuto d'abord compté pour dire quoi. Donc, on a calcul bɛɛ en ɲɔgɔn kan sisan composition kelen pardon ça fait composition kelen composition alors an bɛ sɔrɔ ka fɛn créer masque dɔ créer ka fɛn film style k'a la quoi donc an bɛ carte dɔ créer nin donc ka sɔrɔ ka masque ta mais action titre de sécurité mot activé titre action de sécurité oui en vrai non mais n ka masque ci par rapport à ça ne yɛlɛ sanfɛ fitinin a norme bɛ yen n bɛ tila k'o norme fɛnɛ d'aw ma pour le cinéma mais à la base an bɛ dan yan yɔrɔ dɔrɔn na n bɛ fitinin ta nin kan fitinin ta nin kan voilà donc le mode de addition falen k'o kɛ soustraction masque la j'espère que aw bɛɛ b'o dɔn masque option na n'a mɔgɔ min t'o dɔn an ye tuto dɔ an delila ka tuto dɔ kɛ o tigi ka segin ka t'o lamɛn donc on a notre composition qui est finie comme ça film style voilà tracking kɛra donc an ka lecture kɛ k'a essayer donc n'i yɛrɛ y'an kɔnɔ ye dɔrɔn a b'i kɔnɔ ko dingɛ de don donc objet bɛɛ lielen don ɲɔgɔn na voilà bon bi tuto in banna yan yɔrɔ la ne b'aw bila a y'a abonné n ka chaîne la kosɛbɛ aw kan bɛn bye bye